Ok. Voilà. Boubou, aywa, antenne couple à Grindala, en bas donc à faux, surveillant des prisons ou qu'à syndicalisme, nous, il doit connaître à contourner le acteur, pour donner des avec Wati Jambo Menga, audio le Kumbeka circuler, car bolin de Akuma fait. Procureur est communiqué bon, donc maintenant, au tableau là, au Bayra Kafo, que c'est des faits graves, comme que ça va vous dire Jamana, aywa, d'Afrique. Donc, au Chine, qu'on est à la sona, à la bita Nima, Wasa à Koukani. Il va nous sortir à Fanya. Daura, beta progrès. Ah, certainement. Je pense que Kabefo, ka colonel Assimi, ka général d'armée Assimi Goïta, ka Sengafo. Wallahi barka be Assimi. Wallahi. Ah bon? Et voilà, moi, je Assimi qu'on a bien mal au don de nous, les gens se posent la question, qu'est-ce qui ne va pas? N'est que mango, transition à soutien pour la Aladi. Et c'est la pire vérité. Dogo fara Kenek. Mali Barambe Sena a donné. Faut tout le là. Moro B, ça veut dire que la transition sur d'or là a suivi à la minda à Torobaroka. A suivi au Kamadoro. Comment on a d'abord Konati? Pour qu'elle pourra communiquer. Mon chaman donna comme un coro. Beita fort. Effectivement, mon me faire adorer Rome. Mais c'est bien les prisons. Ou la synergie mao, bou pefou. Sénégal autonome des surveillants des prisons. Ou le monde de synergie là, bou faut ne faut pas te Sénégal nandé. Wallah ou ni baraka ni moya, ou ni horonya, ou ni kunawolo. Ou ye grève boloda, ou be fait quoi mo rodon. Ou ya rodon, a forué, ou ya kunda ou ye grève boam. Eh, donc ou ya kunda trop. Non, nous ya kunda. Ni mo ko ni rodon abana. Jam beka la ini de kake jamana bulu. Amana ke kungo ku. Donc ika la ini kake jamana bulu. Ou ya boam. Chama mbigi yere nga mune kera foi make kele ku kunte ko dawda mun ke koy kele ku ye dawda be mi kele ku ye fomba be mi kele ku ye ndorande et puis c'est normal mais bi ok mona mamunu kungo na maye ambenin ke ambakata ok ay redonance sa lu ko tugodi entre dawda et l'état on soutient qui dawda mi ke sala jumene do pour qu'elle communique quand il y a réseaux sociaux sans fait nous est procureur Adama Koulibaly mi talike jamana d'Afrique nous met talike kuma chamana ko ni ye ko ye ale ni isendomina mais munu be ka kuma munu be kofe munu be dugu wɛrɛ la c'est ko inga dun wallahi billahi ko inga dun o kuma ma woro be ramification be ta fo jamana ko imbe ta fa dan wallahi a ɲɛfɔ kana ni dossier kelen wallahi men kali procureur Adama Koulibaly be ni se yoro a ka solté ni ndi Maman B est impliqué dans le dossier là, des lois ou des prêts, à Biukuna, finiment là, nous t'avons volé le dossier là. Fais-moi un kumbu kono bado. Fais-moi un kumbu kono au bado. Bon, vocal kono, n'y do manga mais ko vocal ko c'est des montages. Nous fait année, allez le gouvernement y a des mineurs pour qu'on regarde des ko y a des sous idées. Nous m'a dit les transition réapprécier foi là. Et ni vocal façon boire. Ana kebi. Asimu kana ke fangala. Ni mo ko be fangala bi ibe ntoya. Iba nyini o yo yoro yi mo bulu ko vocal dron o ko sigi do set na la bonia malé o mina kuma me o ma kuma mi me malé o mina don mi c'est la raison pour laquelle ni jamana état te bimo kanti état te coquetti wallahi et puis une transition be meka armadin kolosi abi tu kuma la transition bi tu fa ki kono ki yere bulu ki masara kuma na transition to ka bodere ke sans flâner kuma min fo ala tara be tiɲɛ bangi sans fla hakili jigina ni kuma fo ala y'a bɛɛ tiɲɛ bangi ala kuma bawo ye tuma bi an bɛ don min ko bi c'est la MCA qui est la cible des terroristes aéroport bɔlen ko a la MCA ale ni c'est administratif a tɛ terroriste ka vocal lajɛ ko na MCA de attaque et au même moment téléphone bɛ ka taa di terroriste ma cellule kɔnɔ o bɛ ka weleli kɛ quand tu penses que état b'a kun fɛ yan jamana b'i sigi k'o lajɛ aw b'aw sen don ko la tɛ ko min dɔn terroristes bɛ cellule kɔnɔ téléphone b'u bolo ils communiquent vous pensez que c'est quoi les dignes surveillants des prisons hɔrɔn minnu bɛ yen a b'u ka vie bila danger la drogue b'a la ka ladon fɛn caman b'a la ka kɛ téléphone b'a la ka ladon ne da kun tɛna fara nin de kama Dawuda yɛrɛ m'a fɔ wa ko n'i y'ale sɔrɔ yen a b'a bila a kunna kaso bɛ ala de bolo min mana se min ɲɛ o de don n'ala ye kaso da i bɔgɔ la i b'a kɛ donc bi ne kan tɛ o yɔrɔ si ma mɔgɔw k'a dɔn ko wɛrɛ bɛ yen aw de b'aw pɛrɛn-pɛrɛn sinon
wallahi ni ala cɛ min yɛrɛ bɛ min bɛ fɛn na o b'a dɔn k'a fɔ min kɛra Dawuda yɛrɛ b'a dɔn min bɛ ka kɛ Dawuda yɛrɛ b'a dɔn min bɛ sen na minnu bɛ kɔfɛ kuma la dɛ minnu bɛ ka kɛlɛ politiser k'i profiter ka don kɛlɛ kɔnɔ olu bɛ ka kuma sinon bi Dawuda yɛrɛ b'a dɔn jamana binna kan wa a ma bin kan wa n ye mun de fɔ n ye mun de kɛ mun de bɛ kuma kɔnɔ mun de bɛ vocal kɔnɔ ne ko ne yɛrɛ ye jɔn ye ne ese ne bɛ jɔyɔrɔ min na ne n'a ka kan wa jala min bɛ na n'a ka kan wa n tun bɛ ka mun na bɛn wa an bɛna bɔ a bɛɛ kalama nka minnu bɛ kuma la kɛnɛma olu de bɛ ka Dawuda curu ni ne ma da la ni Dawuda yɛrɛ fɛla ye min bɛ ka fɔ kɛnɛma n'a sɔrɔ Dawuda yɛrɛ fɛla y'o ye Dawuda yɛrɛ fɛla ne ma la ni Dawuda yɛrɛ fɛla y'o ye mɔgɔ i ka jamana n'a man di n'a ye ko kɛ a dɔn k'a fɔ état kan ka bɔ état i bɛ état de lajɛ fɔlɔ ni raisonnement sɔrɔ a bɛ sɔrɔ a kuma donc bi dossier judiciarisera n'a judiciarisera o kɔrɔ ye min ko kiiri dayɛlɛn'a kan ni kiiri dayɛlɛn'a kan min kɛra o tɛna dɔn nka maliyɛnw bɛna surprise wɛrɛ mɛn u tulo la u ma sigi ni min ye ala barika la u b'a dɔn ko nin fanga in tɛ bi maa kan ten k'aw di minnu b'a kuma la u ye bɔrɔ biri n kunna minnu b'a la min ye min kɛ ça fait quoi dɔw tɛ ka sɔn ka kuma quoi fɛn fɛn bɛ yen k'i taara SOE la ka taa ka segin ka na e k'a fɔ o min na ko mun de kɛra an tɛ ka mɔgɔ mankan mɛn ayi ni min dɔrɔn tɛ kuma o aw de b'a fɔ nkalon tara ka du la sinon fɛn fɛn donna wo in kɔnɔ ka bɔ o si ma kuma bilen mais saya tɛ n ko balo bɛ yen ni ko kɛla n'a ma bɛn n ko tribunal bɛ yen il faut aller porter plainte aw ye minɛ u ye n torturer u ye nin kɛ n na wa u ye min fɔ n ma nkalon don taa tribunal la kɛ mais la cour suprême est là kana taa yɔrɔ jan c'est la sécurité d'État taa cour suprême na bon u ye nin min fɔ n ma nkalon don nkalon don ne bolo ɲɔgɔn tɛ o n'i y'a ye min bɛ taa mɔgɔ tɛ kuma i yɛrɛ b'a dɔn i kun bolo parce que i b'a dɔn a bɛ kundegunna kɔnɔ k'ale kunkolo t'a dɔ ye quoi maa min bɛ k'i den ka mɔgɔ la ale yɛrɛ bolo k'a kunkolo tɛ fɛn bamananw bɛ kuma ko cɛ dogolen ɲɛ b'a yɛrɛ la i yɛrɛ bolo i ka kekun kuma min na jamana ka kekun o de tɛ mɔgɔ tɛ mori ko ne fɛ o tout le monde il déteste parce que a bɛ poste min na a bɛ mɔgɔ jugu minɛ yɔrɔ de la mori ko ni Umaru Mariko bɛɛ ka vocal bɛ yen Umaru Mariko non Umaru Mariko bɛɛ kumakan bɛ yen a politicien jugu bɛ sigi e ma ye u bɛɛ chaîne bɛɛ déclenché fan bɛɛ fɛ yan et montage do a dɔ ta bɔ ta ok ni montage do a ye na dɔrɔn mais u b'a fɔ ko subahana machine bɛ yen k'a bɛ ni subahana voilà kumakanw dilan mais o dɔn man di yan est ce que mɔgɔ bɛ se k'o est ce que procureur ɲɛkɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'o inventé wa ne ko a ye kuma min fɔ ani jɔn de kun don o dɔnni ka nɔgɔn i ye weleli kɛ nin heure la i ni karisa de kun don i y'a fɔ nin circonstance de la i ye nin weleli kɛ yanni nin cɛ i ni karisa de kumara o tɛ vocal yɔrɔ ye wa n'o bɔra yen fɛn wɛrɛw bɛ yen c'est pas pour rien que la cybersécurité s'est saisie du dossier. Il connaît maintenant les chefs d'accusation. Fait mon baiser sur comment connaît les indices maintenant de l'affaire. Le procureur il enseigne. Le procureur va donner. Comme procureur qui a communiqué là, il y aura une blessure là. Procureur va donner. Il y a un procureur là avec codon. Avec codon. Donc comment il est mis hey. Jamana est jamana di. Asimin kadi anga sratola. Transition kadi anga sratola mais ka jamana. N'a bɛ ka taa mɔgɔ dɔ ka intérêt kɛlɛ la i bɛ jamana protéger bi n'a kun y'a sɔrɔ ko Dawuda interpellé la a yɛrɛ ka hakilina a n'a ni syndicat Sylvain prison ka kɛlɛ a n'a bɛ ka wulikajɔ min kɛ a n'a bɛ ka critique min kɛ wallahi an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a Dawuda soutenir ça n'a rien à voir avec ça ça n'a rien à voir avec les activités syndicales mais minnu bɛ ka kuma u k'u sigi u bɛna bɔ kuma tiɲɛ kalama hali waati jan tɛ wa u k'a bila u kunna olu tɛ dɛ hali min t'olu ye o tɛ se nin fanga in na ala de bɛ se nin fanga in na u tɛ se olu tɛ se quoi min t'olu ye o tɛ se nin fanga in na ala de bɛ se nin fanga in na walayi fɛn bɛɛ le général d'armée Assimi ala de bɛ Assimi ni bɛ ala de bolo Assimi ni bɛ ala de bolo a tɛ ninnu bolo parce que Assimi jɛra fɛn bɛɛ kɔ a jɛra wari kɔ k'a jɛ a ka denbaya kɔ k'a jɛ a ka liberté kɔ Assimi n'a ye Assimi ja ni tubabuw bɛ sigi o compromis kɛ i n'a fɔ président tɔw y'a kɛ cogo min na a bɛ porte de sortie na a b'a yɛrɛ ta pourquoi a bɛ nin charge k'a yɛrɛ la maliyɛnw ye mun na parce que Assimi ma sɔn ka maliyɛn falen foyi la wa ala tɛ Assimi falen foyi la ala y'o de yira o comme u ye ko nkalon don vocal ye nkalon ye fɛn wɛrɛw fana bɛ yen u b'a fɔ ko fana ye nkalon ye a bɛ na o ne t'o fɔ mɔgɔ si fo ni procureur tilala kuma la dalu wɛrɛw bɛ yen ala ne ka nin ye fana e bolo ko jamana ye mana e bolo ko Mali ye fɛn na n ka Alasani kumakan minɛ Alasani Kunturu ne ma misɛnya Dawuda ninnu ka ko ye ko fitinin de ye nin ye ko fitinin de ye Alasani Kunturu minɛlen a kuma la a sera ka kuma ani Bubu se ka vocal a dossier fɛn nin ko nin ka tribunal la nin n'a y'a jaabi Alasani convoqué fo n'a ye bangana voilà. Tu sais que Nini Jamana, c'est le lieu de féliciter les autorités de la transition. Nous faisons on a un service de renseignement très efficace. Ça veut dire que nous avons tiens l'âme c'est un dakasso. Ni tiens ni mi manyamo fo. Ni mi nyana ambo fene fo.
nin kɔrɔ de k'a fɔ ko jamana maa minnu bɛ ka si jamana kunna k'u tɛ sunɔgɔ la nin kɔrɔ ko jamana kunnafoni jamana dugujukɔrɔ kunnafoni sɛgɛsɛgɛbaw k'u bɛ ko la mais nin ko in a ka dun dɛ a ka dun maliyɛnw k'a dɔn k'a ka dun wa a bɛ dɔn dɛ parce que ni dossier judiciarisé la o kɔrɔ ko ka taa ɲɛɲini k'a dɔn judiciarisé kɔrɔ de y'o ko k'a bila kiiri ka bolo kan i bɛ fɛn kiiri i tɛ fɛn min dɔn mais n'i y'a dɔn i bɛ sɔn ka kiiri tigɛ donc bi a tiɲɛ bɛna dɔn montage don a tiɲɛ bɛna dɔn sala mun wɛrɛ fana bɛ a tiɲɛ b'a dɔn nka est ce que o yɛrɛ dagari dawuda yɛrɛ la wa minnu tun bɛ tɛgɛrɛ fɔ la k'a fɔ k'u bɛ gouvernement jalaki n'u ye ko kɔnɔ kuma dɔn est ce que u yɛrɛ bɛ sɔn wa donc an ka kuma b'o yɔrɔ la c'est le lieu de remercier vraiment les autorités compétentes k'u féliciter nin baara in na anw ye nin de f'u ye quoi jamana in ka sécurité ye fɛn bɛɛ quoi maa ba terroriste 400 bɛ yɔrɔ min na o ye kulonkɛ yɔrɔ de ye mais bu dɔw bɛ k'a fɔ ko e ni Dawuda ta ko règlement de compte de don mɔgɔ mun compte ko règlement ko tajuru sara don ko o de don kɛ ko parce que ko n'i y'a ye k'i cɛsirilen don n cɛsirilen don dɛ ala kɛlɛ ni cɛsirilen ala ka kɛlɛ la dɛ ah bon i ko mɔgɔ min ma ko min ye min a ko ko nkalon don ne ko surafɛn bɛ minɛ dara bɛ se ka ne dala so ko surafɛn tɛ minɛ yan sunguruba bɛ don o ye nkalon kuma de dɔrɔgu bɛ don o ye nkalon kuma de a bɛɛ mais bi bina lajɛ ale ma fɔ ko kuma ye nkalon n ko ne ɲɔgɔn nkalon tigɛ la dafa bɛ taa ko maa min yɛrɛ ye maa lankolon ye ko nin kan ka fɛn bi ala tɛ sunɔgɔ koyi ne ye fantan ka kɛlɛ de kɛ mɔgɔw de bɛ kaso la u degunnen don wa u jogo de y'u lase donc u bɛ degun kɔnɔ o tɛ ne kan to yɛrɛ si ma ne kan mɛn kaso baarakɛlaw yɛrɛ ka sécurité ma n'ala ye mɔgɔ d'i ma maa min ka jugu maa min bɛ mɔgɔ faga tɛ hinɛ i farati yɛrɛ ka sécurité la ne bɛ Silivani prison ka problème dɔn degun b'u kan n b'o dɔn walahi n'i ye ninnu ka premier risque f'i ye Mali Silivani prison bɛ degun dɔ kɔnɔ a ka bon a kɛ Dawuda kun kan k'u ka fɛn lajɛ Dawuda kun kan ka Silivani prison ka degun lajɛ Dawuda kun kan k'i ɲɛsin ninnu ka kɛlɛ ma Dawuda kun kan ka Silivani prison ka condition ta k'a da kɔ la Dawuda kun kan ka to a ka activité syndicale ça veut dire je vais me battre pour que au moins Silivani prison ka condition ka améliorer e bolo a tun t'o kɔ a tɛ k'o kɛ o jumɛn bɛ nin kɔnɔ n'o don dara filɛ fɛn min kɔnɔ min activité syndicale bɛ min kan syndicat ko problème bɛ min kɔnɔ min fɔra ye kunun o de tiɲɛ nana da ɲɛkɔrɔ bi ala ka bon ni bɛɛ ye ala ka bon ni bɛɛ ye règlement de compte tɛ foyi tɛ fantanw ka kɛlɛ de don wa ala ye tiɲɛ bange kuma min fɔra kunun a nana jɔ bi a ka fɔ dɔgɔbu bɛ nkalon tigɛ dɔrɔn cɛ 100 bɛ ne kɛlɛ nkalon tɛ cɛ n'i mɛnna nkalon tigɛ la san 2 kɔrɔ k'i ye tiɲɛ fɔ Sunjata fɔ bɛɛ ye mande ko ni nkalon min ye san 3 sɔrɔ o kɛra tiɲɛ ne bɛ kuma bi san joli bɛɛ b'i ta fɔ ne ma i bɛ ne kumalen yan parce que n bɛ min dɔn a t'a dɔn ne bɛ min dɔn n bɛ min ye aw t'a ye wa n da tɛ malo mɔgɔ jugu fɔli ma ne t'i siran k'o fɔ ne bɛ ala kɛlɛ de la ni ala ma fɛn kɛ Asimi ala tɛ fɛn kɛ ne la ni fo n'a sɔrɔ Asimi bɛ nkalon kan kɔrɔ ko ne fana bɛ nkalon kan ni Asimi bɛ tiɲɛ kan kɔrɔ ko ne bɛ tiɲɛ kan ni Asimi ni ye ne fililen o kɔrɔ Asimi de filila parce que ne bɛ Asimi de kɔ ne bɛ ala ni kira ni Asimi de kɔ wa o tiɲɛ kɛlɛ ne b'o fɔ ne ye dossier dɔ ta kɔsa fɛ mɔgɔw y'u da cɛn na ala y'a tiɲɛ bange kunun ala y'o fana tiɲɛ bange o dossier jumɛn ne ma poroporo sanu kuma dɔ la ala y'o tiɲɛ bange kunun mun de kɛra kunun o bɛɛ kuma la ne sanu ko ne ko wari ni sanu yɛrɛ du dɔ kɔnɔ n tɛ kuma ni président tɛ cɛ a y'a to ne bɛ sa Asimi nɔfɛ de n bɛ sa Asimi kɔ ça fait n bɛ sa Asimi nɔfɛ quoi mɔgɔ min bɛ a dɔn k'a fɔ n'i ye jamanaden mana kule n'i kulera Asimi b'a mɛn ne ye n ka kuma fɔ yan bɛɛ ye ne papa nin président ba in nin président sanuma in le général d'armée Asimi a ma foyi fɔ jacɛ b'a ka baara la duguma ala ye tiɲɛ bange belebele y'a dɔn k'a fɔ bubu bɛ tiɲɛ de kan cɛ ne y'o de f'i ye ne bɛ sa non o tuma ne gɛlɛya bɔ Mali kɔnɔ yan ne tun bɛ Mali bila Asimi ko i tɛ taa yɔrɔ si bubu e tɛ bɔ yan koyi e ye Mali yirini de ye e tɔgɔ ko Mali yirini i bɛ to yan ni min don an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ c'est le lieu de féliciter de remercier les ministres Kasoke les ministres de la justice cɛ ne bɛ Kasoke quoi ala ka barika don Kasoke la bilahi ala ka sago Kasoke sankɔrɔta Kasoke bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛlatigɛ la ala bolo ala k'a di Kasoke ma i ka dugawu bonyalen don ni ma ça fait a ye Kasoke ye n bɔ ça fait quoi a ye n bɔ ko de la quoi Kasoke ye ne bɔ ko de la a ye n bɔ ko de la ala kana to ko la quoi mais ka tila ka n ka tiɲɛ di yan wallahi Kasoke ko ne ma bubu i ye tiɲɛtigi ye i ye hɔrɔn i ye tiɲɛtigi ne bɛ mɔgɔ ka nin lamɛnw la wa
le fameux ministre de la justice tiens ni ne fanga ça ni fanga da ko fa ki lamine de par la condamné ni fanga mo mi en sutranti ya fama ne la ka do mo ngani dossier ko nyere ka ko ou bien so mo do ka ko ni en sutranti ya fima depuis me transition ko la fo bi ne la ka da mo mi voir so mo do ka problème ni en sutranti ya fima ka da mine asimi fo ko na bla mo laban me bi kan jamana ko de ni kera sino we ni ken ni kerata aya klitona ni kerata c'est pas pour le président d'aller né président ko ne mama da ko kana mi ali fadiri ay la me ni fait fa bekara ala o fene kele tien mun de kera anye fo sangui ndage fo ka jewuli mugot fo ka jewuli min kera uta atake blem asimi mais anye fo mun de neta ki fo neta fo me billahi ni ala tene be président félicité président ka don ko ne bora kalama ko wa ko mba fo ni ne jamana diya ye mɔgɔ bɛ kɔnɔbɔ yɔrɔ k'a bɛ jamana to yen o tɛ sa ni o de fina cɛ o cɛ i ye fila da ko Asimi bɔra kalama n'i m'a fɔnɔ i k'a fɔ ma pu fo na se ma bɔ min kalama i b'a fɔnɔ i m'a fɔnɔ i ka ci dɔ kɛ kɔnɔ Asimi tile cɛ o cɛ k'i ye ko de ko Asimi bɔra kalama n'i m'a fɔnɔ i k'a fɔ ma tu wa a b'a bi kunna anw bɛ n'i bɛ mɔgɔ fɛ i tɛ nkalon tigɛ a ye n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ de fɔ a ye an bɛ Asimi fɛ de c'est vrai cadre dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔ u b'i i fɛn o kana mɔgɔ si tɔɔrɔ a ɲɔgɔn kɛra ne yɛrɛ la ne yɛrɛ filila n ye kuma caman fɔ tiɲɛ filɛ ne dara bɛ fɛn kɛ don min na kuma bɛɛ fɔra tiɲɛ filɛ a kuma kelen bɛɛ nana wa a bɛɛ bɛ a yɛrɛ b'a dɔn a bɛɛ bɛ a bɛɛ dafalen bɛ yen Dawuda ka dɔgɔ ala ka tiɲɛ kɛlɛ kɔ ne bɛ demande kɔntɛ Dawuda mun na ala k'i kɛlɛ kɔfɛ mɔgɔ k'i kɛlɛ cɛ n bɛ min ye finitigiya ye ala ta de fini ye ala ta de n'a fɔra ko finitigi i bɛ ala jɔyɔrɔ de la finitigi ka mɔgɔ tɔnɔ i k'i sigi ala kɔnɔ i ye kuma bɛɛ fɔ ne ma ne ma kuma n y'a to yen yanni ala to ɲɔgɔn na bi na n bɛ kaso bon baarakɛlaw bɛ wele cogo di Sylvain prison ka DG fo le général de brigade Maïga ka tɛgɛrɛ fɔ a ye bravo le DG des DG c'est le seul diplômé en sciences criminelles les DG de Sylvain de l'administration pénitentiaire la mort monteur va faire mes wele cogo min vraiment k'a fo ni yɔrɔ la k'a fɔ a ye ko ala k'a fɛnɛ sara donc bref n bɛ bɔ dɔ la ko kɔnɔ o ko taara tribunal la ka ban maliyɛnw bɛna bɔ fɛn caman kalama ni montage don ni montage tɛ ni ko wɛrɛ bɛ ko kɔnɔ ko in yɛrɛ ye min ye ni jamana binna kan ni jamana ma bin a kan a bɛ jamanadenw ka kiiritigɛla de bolo n'o ye procureur ye le chef de parquet Araman Kulubali docteur Araman Kulubali bravo ko b'a bolo mais bu an y'a mɛn k'a fɔ ko infirmier fana tununnen don yala ko lien b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ t'a kelen de ye a bɛɛ y'a kelen de a bɛɛ y'a kelen de kuma bɛ fɔ a ye k'a dabila mais ne y'o de f'i ye quoi mais i b'a bila i kunna ni lieu bɛ yen min bɛ se ka bɔ o ye kasɔrɔba de ye quoi mɔgɔw bɛ kulonkɛ mɔgɔw ka vie la quoi fɛnw doncogo juguya quoi fɛn minnu bɛ dossier kɔnɔ o fana ta ni dara ta in tɛ kelen u ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ o ta ye jumɛn o ta ye ko téléphone na donni ani i y'a faamuya bala chose ani ni dɔrɔgoko kumaw b'o la ale ni fɛn caman quoi olu b'o la ya donc o fana y'a dama dossier c'est des dossiers de niais quoi dossier baw de don c'est pas des petits dossiers mɔgɔw b'u sigi dɔrɔn ka fɔ dɔrɔn o y'a kɛ tan a bɛ politique kɛlɛ don ko kuma kɔrɔ aw de bɛ kuma jamana ala kana jamana bɛ bin jɔn kan jamana ka hɛrɛ bɛ ka jamanadenw kan jamana sigi kun ye jamanadenw de jamana ka jumɛn ka hɛrɛ bɛ ka bin jamanadenw kan a bɛ se ka kɛ ko dɔ bɛ kɛ a man ɲa mais an b'a fɔ ɲɔgɔn ye a charge kelen bɛɛ n'a bɛ mɔgɔ wele kuma n'a t'i wele kuma a y'a fɛ o ma an b'an sigilen to dɔrɔn donc maintenant u bɛ fɛn bɛɛ planifier kɛnɛma ka na don ka attaque ni fɛnw boloda donc an b'an sigi k'o lajɛ n'o kɛra kuma min na an bɛ se k'a fɔ wayi est-ce que tɛ foyi dɔn dɛ Modibo Kone ka yɔrɔ de a kɛra tan de n'u ye baara fɛnɛ kɛ tugun an bɛ tila k'a fɔ tugun k'u fɛn ma an b'a mun de kɛ il faut c'est le lieu de les féliciter fɛn cɛw ye fɛnba fila min minɛ nin ye fɛnba ye dɛ nin ye fɛnba ye dɛ et puis mɔgɔ minnu bɛ dugu wɛrɛ la n'u sirannen don u ka jɔrɔ dɛ parce que Mali ni Amérique ye bɛnkan dɔ Amérique bɛ Mali kɔ bɛnkan dɔ ani Faransi u bɛ taa ni ka segin na n bɛn'o fɔ bɛɛ ka bɔ a kalama n b'o daminɛ fɛnɛ fɔ quoi parce que Asimi ka kow filɛ nin ka bila Asimi ɲɛ o man di Asimi mais n b'a fitinin fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn n bɛ Asimi ka nin fitinin fɔ mɔgɔw ye n b'a dɔn ala tɛ sɔn ka Asimi yɛrɛ tɔɔrɔ voilà Amérique ni Faransi ale ni kuma la sɔnna ni Union européenne u ye a ɲini Mali fɛ k'u ka jɛ volet économique la kɔsa in na négociation sɔrɔ sira fɛ u ko Mali ma ni État bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔ olu ka dugukolo sanfɛ ambassade yɛrɛ ka plaintif kɛ ngo a bɛ nala cɛ mɔgɔ caman bɛ nalen koyi cɛ n kan content de don
Et va clamer la coopération juridictionnelle, les partis. Et ce va clamer, John c'est la plainte de l'État. Le ministre des Affaires étrangères, il peut porter plainte contre, il peut faire au compte de l'État. Allez, ambassadeur. Par exemple, ça n'y m'a pas de Dougoumina, n'a eu commune, on va d'aller là. Ils ont ni son yabina en fakade quoi. Au Bengan, pas au Balakake. Ni Allah Sonama, mi en Awardou, mi en Nino, mi en Toro, Maman Kokana. Si c'est nécessaire, l'État porte plainte et fait l'ambassade peut porter plainte au nom de l'État. Donc, on blague. Mais on ne m'a pas voir nous une européenne et fait. Ne pas mettre du bas de massa. Donc, oui, blague. De bien. Wallahi. À et puis ils disent qu'on peut mettre le parquet du Bamako ou bien le parquet du Mali peut mettre en place une commission rogatoire. En matière de droit, on a fait une commission rogatoire. Oui, je vais expliquer qu'est-ce qu'est une commission rogatoire. Commission rogatoire est mise, bon. Mali, Bamako, comme temps, c'est vrai qu'il mettait procureur. Après qu'il doit faire la lettre ici, États-Unis procureur, on va enquêter d'ailleurs, elle est là quoi. Abilame, elle est là. Après qu'il mine, Araman Koulouba est là. Les procureurs du parquet du pôle de la cybercriminalité. Donc commission rogatoire corrodée. C'est le parquet de Baraka, parquet doit placer là. Au fond, le dossier qu'on a là. Barabana. Mais bravo Assimi, bravo le ministre de la Justice. N'y aura droit à un fois quoi. Moi y a un word douon. Mi me n'nika wo. Dossier obeti mo mao. Mana kanfola wo. Kuma kemeni temps. Abe abana kaba. L'État va porter plainte. Ah eh. C'est ne branding comme au foyer. Ni ala adumala kuma ta la ni assemblée kuma oui. Ça fait la kuma ni ndron. Ni ato digiri ni wala e. E mo ko milliard kemenani. Mun dobi we min tien jamana kun. Ata pour la akata la pour l'économie milliard kemé flani milliard mugani segin de récupérer. Pour l'économie rebe breta ni impôt c'est ça. Et impôt 800 milliards. Paul Gansan un seul pôle. C'est programme bien aller Johnny. C'est un programme fait faire milliard kemé fla ani milliard muga ani woro o de la donna. O de la donna impôt est 800 milliards et douanier combien milliards et 800 milliards douanier combien milliards. Paul devient maintenant la 4e ou la 5e assiette fiscale, assiette de la délimitation des caisses. À quel point nous faisons avoir la donnée? Non, mais ça va avoir la donnée. Donc vraiment, en content bien quoi, bien content donner quoi. Donc ante boli mo ko ante frère mo shima. Na la ni bara nous sabati kaninya. Na ala sonama. Ni kan ko sobe quoi vraiment ka état félicité na quoi une coopération juridictionnelle avec les États-Unis et l'Union européenne. Vraiment ni kadanya ko sobe quoi. Alors vous amanto la meta Tchad. Question sécuritaire anya me ka foko bogora me uga sura su bushi ko ma bina ngona kunni torala ma donc afo wati muna nga sura su be gulika jola anya bala Tchad fana be ka bushi voilà et puis c'est ka mun sura ka fa Tchad ka bushi kana Tchad do AEC la nya bala aka mo be na la AEC la aka ambassade mo ni délégation do bugu kuna asiminka wallahi kana bushi de na uja tirusu ka yela ma Tchad te do AEC la Effectivement. La Tchad. Merci. Mais ça veut dire que net sera dans la Tchad sera qui va tout na. Ni Tchad ya boire là. Ka essayer bi. Ka be wuli nous kama. Ou bien ka coopération ka opération conjointe que ni Togo. Ka sur la marque sécurité présidentielle fallait. Nous ma coup d'état ka la ka formatu. Fin de c'est les Européens qui sont derrière. Toi bout de ba coffre. Namolu falen ka esi ba kalama ka esi ki kodo français la na etrusi kele ka to une position na no be coup d'état kala mo ko chite coup d'état kele trusi kele ka so ni français de coopération Tchad conseil de sécurité abli kuna la France siège conseil de défense nationale France ba kono présidentielle garde présidentielle France DB c'est la France qui dit qui gère il n'a pas un tac me tourni ni a keni français ni de ta formaté Tchad là généralement mi kuno Anyebe bibi na asimu mga fenga Mali sorti de ba asimu koloshi de Burkina sorti de ba ibe koloshi Niger sorti de ba Tchad koloshi France du de ba le koloshi na ye amata ata check c'est comment na ye offensive lancée nous ma bim piège kono ba bim piège kono oui oui nga malaya ina fo mingira debila mais oui ou yenga debila ka aba don ale ba don ka fo mi sena afa wolo fa sara to na ba cheni yere ba do donc bi ka mi foi ate do ay seconda mo ni ko te do ngwe min la fele ni bina. C'est pas parce que tout aussi c'est un kibina. Non, ça c'est fini. Condition de bala. Condition de bala. Adu fara ko dael lendo. Dael lendo mo mi très flagano mo me franga mi ngono dael lendo. Donc aka problème de do ame do ke ala kan no yayi. Ala kan no yayi mais mo ni ko ngote do AEC. Sincérité mba si président na engagement mbula na mo wala do AEC tie.
ante ou ate dun ate dun de sincérité moi sincérité horoya ni jeliya ni faso kanu be ayisi président da wallahi be diri de ibe chat la do akona rese ba kala abe bona anga gidoy ate do yan ani bogoram ki jija ko benga kun ko mais ate do ayisi la anya bala mun ngame sena depuis kuna sin aka mo be wululin ni fewna o ga essayer ka mo do voir malla ka essayer ici na sur volet militaire là nani chadi se ka fungana ante ke volet militaire ma o yo opération conjointe mun fone ko atenge tuguni bene balante do ala Niger est au fouillou parce que ko Nigeria quand ils ont ko ka fone ke Niger tena participer à la Madala ma fa tekere me Madala donc aujourd'hui Tchad ka problème ta nyesra là on a les mêmes ambera banakele de mambela de mais furakilinte donc furakilinte aka ji ka problème na anyeni foale depuis ASC embryon a be fait na na Tchad ni Guinée de démarche là dernier le Tchad n'a pas voulu Tchad ni Guinée emballement Guinée bon te ko beni ka confusion beni ka kinande do ni minte mo ko akina o tira kinlayo maro ni afamia ni ti minti ka akina o tira kinlayo mais Tchad te do ASC là tout la mo be ki daga kila tiro et attends ni France de coopération était do ASC là ça c'est fini voilà bon on va continuer Emmanuel Macron qui a visité Maroc anya ye ka fo Maroc voilà ni France ou be bu tika di normal problème ça ko be na ban Algérie diminuer et on sera ka fo Macron ka visiter na et Correcto, Algérie vient négocier avec l'AES. Allah m'a tient banguer. Il va y faire ça à moi comme faut que Dieu le déteste là. Quelle que soit la puissance militaire d'Algérie, Algérie c'est Mali là. Ma qu'elle est forte. Allah arrête son pas. Mali on dit Djeli bon à Algérie bon là. Bibi na Algérie veut rejoindre. Algérie veut coûte que Mali la coopération là-bas gagnant. Tes avoir une libération gagnant fait. Algérie fait sous bec. L'Algérie a déployé quoi ça il y a 2000 éléments. Quand la fois Mali n'a fait si na sur Mali me regarde espace aérien. Algérie demande font on y a quand avion gana yela ma. Avion elle était quoi y a un WhatsApp. Algérie de a font on y quand avion kana te aller ka espace aérien qu'on a là. Mali avion Mali drone de gauche les gars Algérie ka armée Algérie armée ka avion flat daoul ka Mali drone menacé. À clair. Et aujourd'hui, c'est la même Algérie qui souhaite que Mali a derrière et pour Mundo, parce que France, il coach une France, il y a la place ça. La France est avec Maroc. Algérie, trois qu'elle n'a. Ouabi, si autant de claques à l'Algérie gauche, côté Roussou Bafi, autant qu'elle est. Autant de l'Algérie dirait qu'il y a de la don, qu'il y a de la don. Si ça vous me revoit l'Algérie là, on y a là, l'Algérie donne, parce que l'Algérie est le troisième partenaire en matière d'achat de coopération militaire. Avec la Russie. Algérie de troisième partenaire, Indini de Goudou Mbolo, même Nessa et Chibouloni Bay. Donc l'OTAN voit que l'Algérie est surarmée, Sahel, parce que Kumachama, Algérie de drone c'est qu'à Améfon Bazarien Mbeka, Barake, à la renseignement des Russes. Donc aujourd'hui, 6 mois, autant mais Algérie attaqué. Où attaqué? Non, mais il s'est après la libération, Algérie de attaquer. Il risque de donner l'Algérie. Et aujourd'hui, c'est l'Algérie qui a collaboré avec les Ukrainiens contre l'armée malienne. Donc, Bi, avec tout dit, Algérie sont composés contre un partenaire de la Russie. À qui n'a pas eu Russie les enfants? Est-ce que Bi, Russie, comme ça, a blagué, Algérie, c'est qu'à Jenny, Ukraine. Aïe, Poutine, trop. Alors que quand on a d'armes contre d'armes, Algérie, Poutine, nous 25 milliards de dollars. Quand on a des contrats qui nous ont pas ça. On a des missiles, des avions, des drones, on a des pensures. Il y a des pensures inflées d'Algérie, mais pas ça. Kaka est déménagé. Pensuré avion système de défense de l'Ouest équipé de dizaines de missiles avec contre-attaque ou de quoi. Il est sur qu'à flatter de l'Algérie. N'a pas que l'Algérie qui Ukraine. Donc c'est fini pour l'Algérie. Aujourd'hui, France a France m'a dit à tout le monde. France bi Algérie souhaite que aller Mali, Mauritanie, on a déjà un projet conjoint de blanc en place. Après la libération de Tezawaten, mettre en place encore une force conjointe. Mais on bien qu'à c'est Magia. C'est Magia déjà. Coopération maintenant de coordination des États-majors. Mais on obéit. C'est l'Algérie qui a refusé. C'est la Mauritanie qui a refusé. Mauritanie donne à faut générer la terrorisme en 2009. Et aujourd'hui, Mali est à Mauritanie reçoit les terroristes avec les armes. Quand armée Mali a témé. Alors que, en même coopération, on est dans la même coordination conjointe d'état-major. Mais Bi Mauritanie nous a trahis. Et aujourd'hui, avec tout dit, c'est la Mauritanie et l'Algérie qui souhaitent qu'il y ait une opération là-bas. Parce que les mercenaires américains ont beaucoup de rôle. Donc, les Américains ont un rapport avec l'Algérie qui a côté Roussou Bafi. Ils ont noté 6 mois de Baboulou. Ils ont noté à foyer. Donc, Allah est barka ora di Malima. Allah est chien ora di Malima. Allah est Mali Sangora Tatou. Algérie m'a fouillé à la fin.
mɔgɔ si tɛ kɛ puissance ye tubabu ɲɛ n'i kɛra puissance ye tubabu ɲɛna tubabu b'i jigin il suffit k'i dɛmɛ i bɛ kɛ puissance ye indien b'i dɛmɛ i bɛ kɛ puissance ye chinois b'i dɛmɛ i bɛ kɛ puissance ye ni américain y'i dɛmɛ n'i sera puissance niveau dɔ ma o b'i kari bɛɛ b'o dɔn i b'a fɔ mɔgɔ min i b'a fɔ ma diplomatie de kalan kɛ ni France y'i dɛmɛ n'i sera ɲɛfɛ n'i bɛ fɛ ka wasa a b'i faga ça c'est la doctrine même de la diplomatie française n'a y'i dɛmɛ n'i yɛlɛla sanfɛ a b'i faga ni américain y'i dɛmɛ n'i sera sanfɛ a b'i faga il suffit de k'i dɛmɛ i bɛ yɛlɛ sanfɛ a bɛ tila ka coopération kɛ bi Algérie b'o niveau de la aujourd'hui a bɛ boliboli ale bɛ boliboli la Mali nɔfɛ bi fɛn caman na donc vraiment k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Merci.